koni koma ban kɛli ma a tɛna ban lakalili la bi sɔgɔmada in na an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko jamanakuntigi ka pankurunko ani sɔrɔdasiw ka minɛn minnu sanna Ibrim Boubacar Keita ka waati la Keba a kiiri kun cɛra kununko n'o ye tarata ye juillet kalo tile 8 kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen min kun sigira k'a fɔ sa ko affaire avion présidentiel ani équipement militaire kiiri min bunakun ka sa maa minnu bɛ yen n'u jalaki kun taara ka ɲɛsin olu ma o ye an ka jamana sɔrɔ ni musaka minisiri kɔrɔ ye Fili Buhare k'a fɔ Fili Sisoko n'a bɛ Buharelakaw ka sigi la Keba u y'a yira sa ko san 10 kaso ko Fili kan k'o kɛ sefa wari 100,000 a kan ka o sara amandi la Keba colonel major Nuhun Dabitaw ale ye san 7 kaso sɔrɔ kaso datugulen min ye Ibrim Boubacar Keita ka directeur de cabinet kɔrɔ n'o ye Mamadou Kamara ye ale ni général Mustafa Drabo k'olu bɛ se ka taa u ka so ko kiiri ma olu nɔ minɛ Keba kiiri min sigira a ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo n'o ye magistrat ye o ye Bamasa Sisoko ye ale yɛrɛ ye an ka sanayɛlɛ kiiriso n'o o ye cour suprême ye Keba ale ye o chambre o ɲɛmaa dɔ ye cour suprême yɛrɛ kɔnɔna na Mali la maa minnu tun b'a kɛrɛfɛ magistrat mafalenw na sa yaasa u ka se ka baara ɲɛ Keba o ye Banjugu Fofana ye Amadou Touré Asana Dolo Zakaria Kante olu bɛɛ lajɛlen fana ye cour d'appel o conseiller ye Balibo ka maaw ye olu ye Keba kiiri a sigikun tun ye mun ye n'an b'a fɔ o ma ko a Angers o ye sugubulon min sigira ni o ye wolomasiri tabaw ka minɛn saniko kuma fɔ musaka min bɛ yen n'o o donna ko in na sa k'a bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɛn sefa wari miliyari 90 miliyɔn 226 ba 55 ani 36 n'i y'o ta k'a lajɛ Keba miliyɔn 69 miliyari 69 safurulayi miliyari 90 de don miliyari 90 miliyɔn 226 ani 255 o de tun kan ka ɲini min ye miliyari 69 miliyɔn 180 ba 390 ni 474 o de tun ye sɔrɔdasiw ka minɛn ta ye Keba c'est-à-dire sɔrɔdasi minɛnw u sanni bɛ se k'a fɔ dɔrɔn ko miliyari 69 a n'a kunkanfɛn min ye jamanakuntigi tɔgɔla pankuruko ye miliyari 21 a n'a kunkanfɛn Keba musaka min tun bɛ yen ni kiiri yɛrɛ sigikun kun ye k'o don yɔrɔ ɲini k'o dɔn n'o ye majɛ ye o ye miliyari 30 ye Keba min ye kiiri in ye a kun sigira siɲɛ fɔlɔ la kiiri tigilamaw kun ye maaw wele k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Keba kiiri ka sigi an ka jamana kɔnɔ wolomasiri tabaw ka maa mafalen 2 o ka wele a kɛnɛ kan dunko juguya ni yuruguyurugu la min ye kiiri kelen ye Sumelu Bube Mayiga ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a to nin kiiri ale sɛgɛsɛgɛli mandat de dépôt de la Keba an yɛrɛ fɛ yan Bamako nin kiiri kelen min filɛ nin ye n'a kun cɛra kununko cour suprême ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Wafi Ugade Sise ye ale ni cour suprême ɲɛmaa min bɛ yen bi docteur Fatogoma Tera ka taa se procureur min bɛ cour suprême kɔnɔ n'o ye Mamadou Timbo ye Keba diɲɛ kuma foyi tɛ yen min ma fɔ ni maa 3 ma bɛɛ lajɛlen ye ninnu da dɛfɛ kɔnɔ k'u da balo kɔnɔ fɛn tɛ yen u ma min f'u ma ko yaasa min ye sɛbɛn ye k'u k'a bila pewu nka u ma sɔn u ye baara kɛ ko fɔ min ye sariya ye o ka tigɛ magistrat 2 bɛ yen Keba olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ kiiri in kɔnɔna na n'o ye an yɛrɛ ka cɛ ye Cheikh Mohamed Sherif Kone ani Dramani Jara sabula olu y'a yira k'a fɔ ko kiiri ani nɔminɛli bɛ ka kɛ cogo min na k'o ma k'a kɛcogo la ko sariya ma taa sariya sira fɛ Keba k'olu ma jɛn n'o ye o magistrat 2
o de y'a to u y'olu gɛn ka bɔ magistrat la keba min ye majɛw ye ni o yera ko in na ale ni baara kɛcogo la o y'a to sa yaasa ko in bɛɛ lajɛlen ka se ka sɛgɛsɛgɛ kuru ale kɔni kun ɲɔngirila kalo 6 kɔfɛ baaraw tilara ka na daminɛ tuguni nin ye a tile damadɔ ye nominali sɛbɛn a kun sigira mun kan ko maa minnu ye ngalon tigɛ sɛbɛnni ta sira fɛ min ye yuruguyurugu ta sira fɛ ka jɛ ka ɲɛsin jamana nafolo ma ka jamana kumaniya ma sariya siraw fɛ sa kiiri bannen pewu min ye Bamasa Sisoko ye a ko ko baara min bannen filɛ nin ye a wolola mun na keba min ye Fili Sisoko ye n'a bɛ Buwarelakaw ka sigi la ko ale bɛ san 10 kaso de kɛ wa min ye 100,000 ye a kan ka o sara nun dabitaw ale ta fana ye o réclusion criminelle kelen ye nka ale ta ye san 7 kaso ale kan ka 60,000 o sara Sidi Mohamed Kanyasi Amadu Kuma Nun Kuma Sumaila Jabi Mustafa Ben Barka olu bɛɛ lajɛlen kɔni bada kaso o dayɛlɛlen no olu ye hankeba nga tubabukan fɔ i k'a mɛn wa réclusion criminelle à perpétuité si kaso komi u kun ti yan u ma ye kiiri kɛnɛ kan k'olu ta o ye ɲangini ko ta na sira fɛ ka kɛ ni musaka ye Fili Buware Mustafa Ben Barka olu bɛɛ lajɛlen nɔ minɛra ko min ye sefa wari miliyari 3 miliyɔn 300 a n'a kunkanfɛn keba k'u k'o lasegi jamana ma ko sabula o dira maaw ma maa minnu tun ye intermédiaire ye u kun donnen no fanga ani sannikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o miliyari 3 k'u ko o ɲini ka na no o ye k'olu k'o sara o ye Fili ye Mustafa Ben Barka ko olu k'o sara Mali jamana ye sabula u ye maaw don jamana ka sugu bulon na olu ye musaka min sɔrɔ o la Fili Buware ale ni Amadu Kuma ani Sidi Mohamed Kanyasi olu kan ka sefa wari miliyari 15 o sara ka kɛ sababu ye sabula u tun y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kɛlɛkɛminɛnw n'o ye marafajugu ye min bɛ se ka kɛlɛ kɛ sɔrɔdasiw fɛ keba u tun y'a yira sa k'a fɔ ko o minɛnw kan ka san nka minɛn minnu dira a yera k'a fɔ ko o maramafɛnw ma ye a kɔnɔna na o musaka bɛ bɛn min ma k'o ye miliyari 15 ye o miliyari 15 sa kiiri ko min ye Fili Buware ye Amadu Kuma ani Sidi Mohamed Kanyasi k'olu ka miliyari 15 sara nin yɔrɔ in na keba fɛsɛfɛsɛli dɔ bɛ kɛ yan ani ɲɛfɔli dɔ sabula a yirala k'a fɔ ko min ye kiiri yɛrɛ babu senfɛ Fili ale tun y'a yira k'a fɔ ko wari min filɛ nin ye ko ale y'o di Bube ma ko yaasa Bube ka se ka minɛnw san n'o ye ani munitions nka min ye musaka in ye ani contrat in k'a dogolen don Fili yɛrɛ ɲininkara koyi ko a ko daluya t'a bolo min b'a yira k'a fɔ ko minɛnw olu dira Général Drabo ale fana ɲininkara kiiri tigilamaw fɛ ale ko minɛn kofɔlen min filɛ nin n'o bɛ taa se sefa wari miliyari 15 ma ko ale m'o ye a ɲɛna min ye Usmane Buware ye n'ale ye Guyo Sarr maaw ka maa ye ale fana ko minɛn kofɔlen minnu bɛ taa bɛn sefa wari miliyari 15 ma keba ko minɛnw k'ale m'o di gouvernement ma han o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye Fili ye a ka nimisa nana a yɛrɛ sɔrɔ waleya in na sabula musaka min filɛ nin ni ale y'o bɔ k'o di gouvernement ma a ko n'a tun b'a ko ɲɛdɔn min ye nin ko in ye a kun tɛna fiyewu miliyari 25 k'o di Guyo Sarr ma a tun b'a sama miliyari 25 min dira Guyo Sarr ma n'o y'u ka sanni feere hukumu kɔnɔna ye k'a kunna miliyari 15 in sama ka bɔ a la n'ale tun bɛ a ko kalama nka o y'a sɔrɔ a ko tɛmɛna o de la sa Musa Mara ka ɲininkali o hukumu kɔnɔna na ale ye ko bɛɛ lajɛlen jɛya maaw ye koyi keba m'a f'i ɲɛna ko Mara ka kuma don ko Mara ye kiiri dɛmɛ kosɛbɛ kiiri yɛrɛ ka jaabi kɔnɔna na a ko Musa Mara yɛrɛ fana tun y'a fɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye ka nafolo bɔ jamana kun ani ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka gouvernement k'ale kɛ sannikɛla ni feerelikɛla ye ko ka t'o wari bɔ banki la k'o di maa ma ko nin si tɛ sariya ye an ka jamana kɔnɔ wa a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Guyo Sarr miliyari 5 o ka dɔw ka bolo ka banki kɔnɔna na ko nin si tɛ sariya ye Musa Mara ye nin jɛya bɛɛ lajɛlen ye n y'a f'i ye n ko expert comptable don o kɛba a bɛ min dɔn o ye nin ye dɛ nin y'o kɔni nin y'a ka domaine yɛrɛ ye
Philippe Ware Amadou Bayba Kuma Sidi Mohamed Kanyasi ko olu fana ka nga miliyari 3 o fana sara min ye sugublo n'a bɛ sigi remboursement ni bɛ sugublo sigi sa jɛkulu bɛ n'a fɔ ma ko autorité malienne de régulation des marchés i bɛ taa yen de olu de bɛ i bɛ taa sanni min kɛ yen olu kun kan ka musaka min sɔrɔ n'o ye sɛbɛn wari miliyari 3 ye ko Fili ni Sidi Mohamed Kanyasi ani Amadou Kuma k'olu ko o wari sara kiri kote nun Dabitaw ni Guillaume Sarr ale ni Amadou Bayba Kuma k'olu fana ka miliyari 2 a n'a kunkanfɛn sara k'o bɛ bɛn sa minɛnw ma minɛn minnu bɛ yen ni olu ma se ka ye ɲɛna hali bi sanni feere hukumu kɔnɔna na Sumayila Jaabi a ɲininen don ale fɛ ale ka min ye sefa wari miliyɔn 500 k'o lasegin jamana ma sabula ale y'o sɔrɔ k'a fɔ k'a kun kan ka minɛnw transit baara kɛ k'a sɔrɔ o sɔngɔ kelen in kɛba o tun bɛ commande la ka ban i k'i bɛ minɛn sanfɛ sisan ɲana sansɔngɔ n'a tasɔgɔ bɛ d'i ma o kɔfɛ tuguni i tilala ka taa sansɔngɔ a nali wari i tilala ka to o min ta dɛ ko min ye Sumayila Jaabi ye k'a k'o sara sefa wari miliyɔn 500 o mana tɛmɛ ka bɔ yen kiiri sɛbɛn kɔnɔ hali bi kɛba maa maa bɛ yen k'o nɔ minɛna ko in na ni u jalakira kiiri fɛ k'u bɛɛ lajɛlen u kan ka sefa wari miliyari 10 sara ka kɛ dommage ye ale ni intérêt yaasa ka se ka Mali ale ye miliyari 15 min perdi nin ko in kɔnɔna na n'o taara ka di Guillaume Sarr ma n'a ma baara kɛ kɛba k'o bɛ bila o nɔ na miliyari ko kuma ka ca dɛ anw yɛrɛ bɛ ka nin bɛɛ fɔ ten sa e y'a faamuya mɔgɔ minnu bɛ yen ni kiiri ko sa k'u bɛɛ lajɛlen u nɔ minɛlen don nin ko in kɔnɔna na o mɔgɔw bɛɛ lajɛlen u ka miliyari 10 sara sabula miliyari 25 dira Guillaume Sarr ma k'a kun kan ka baara min kɛ n'a a m'o kɛ o bɛ k'o bila o nɔ na ko ka hakililajigi kɛ kɛba nin yɔrɔ de ye a ko yɛrɛ a ko kiiri ka sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na ko ka hakililajigi kɛ hakililajigi ye mun ye seba kɛba ne tun bɛ nin kuma ninnu mɛn nka ni kiiri yɛrɛ a fɔ a n'a fɔ sa e b'a dɔn min don a gilet sɔngɔ ni susɛti sɔngɔ ani pare-balles sɔngɔ kiiri ko min n k'o f'i k'o mɛn kiiri ka sɛbɛn kɔnɔ k'u bɛ mɔgɔw hakili lajigi gilet pare-balles o feerela jamana ma 650 a den kelen k'a sɔrɔ sugu la 50 de y'a kelen i y'a faamuya gilet pare-balles kelen 650 de don sugu la o de u y'a feere gouvernement ma o sɔngɔ de la nka sugu la a kelen ye 50 de ye est-ce qu'il y'a faamuya 650 000 francs l'unité a feerela gouvernement ma o la k'a sɔrɔ sugu la 250 000 de unité i y'a faamuya sisan o kɔfɛ mɔbili minnu bɛ yen n'u y'olu feere gouvernement ma o mɔbili o kelen sɔngɔ sugu la o ye 120 de ye nka olu y'a feere gouvernement ma 50 yan yɔrɔ in na mɔbili kelen normalement a kan ka feere 150 nka olu y'a feere gouvernement ma 50 milliards c'est ni chiffre ninnu ni de y'a ko gɛlɛya yɔrɔ ye yan yɔrɔ in na kɛba au lieu que mɔbili kelen a ka feere jamana ma 50 millions u y'a feere 120 millions pour que mɔgɔw k'a faamuya quoi c'est à dire a san sɔngɔ yɛrɛ 50 millions ye mais olu y'a feere gouvernement ma 120 millions aw ka mɔbiliw sɔrɔdasiw ka mɔbiliw pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya min ye susɛti ye susɛti kɛba i bɛ yɛlɛ sisan n ka segin mɔbili ta kan pour que mɔgɔw k'a faamuya d'accord mɔbili kelen
k'a feere gouvernement ma a san sɔngɔ sugu la o ye $50,000 ye nka minnu tun bɛ ka feere kɛ gouvernement ma u y'a kelen kelen feere $120,000 pour que mɔgɔ ka se k'a faamuya Susɛti ale ye sɔngɔ kelen ye sugu la $600 ye mais u y'a feere gouvernement ma 600 30,000 francs Unité vendue à l'État 30,000. Unité pris sur le marché 3,000. Anyo zoro de faraka sa kana jigana. Kiri tigilamaw ka sɛbɛn kɔnɔna keba. Ugo ko min ye Mali jamana ye. Ko min yɛrɛ bɛ ko no o ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye. K'u ye Mali jamana bila. A yɛrɛ ka sugubulon sigilen kɔnɔna na. A ka kɛ sannikɛla ye. Ka kɛ feerelikɛla fana ye. Fournisseur et client en fournissant 100 milliards. Ale de bɛ sanni kɛ. Ale de bɛ feereli kɛ. A tilara ka sanni yɛrɛ kɔnɔna na a kan ka se ka min komi n'o ye garantie ye. Wari min bɛ bila ye ni ko kɛra o miliyari 100 ale de tilara k'o fana di tuguni sugu in kɔnɔna na. I y'a faamuya? L'État du Mali à la fois fournisseur et client en fournissant 100 milliards comme garantie. Ko nin ko in nin kiri keba ngo nin de y'a to Umaru Tatamli ale y'a ye k'a fɔ ko in jɛlen tɛ dibi caman bɛ a la a tɛ fɛ a tɔgɔ ka don kojugula min kɛ ale y'i sama ka bɔ gouvernement na ko sabula gouvernement kɔnɔna yɛrɛ la bonya foyi kun t'a kan tuguni wa nin ko in de kama Umaru Tatamli y'a fɔ IBK ɲɛna k'a ka fili ni Sumelu Bube Mayiga gɛn ka bɔ gouvernement na. Donc jamana ye a jateminɛ k'a fɔ sa ko min ye kiiri ko in ye ani nin ko in bɛɛ lajɛlen sigilen sen ka keba fɛn minnu na y'a kɔnɔ a bɛ n'a fɔ laɲini de kɛra Fili Buhare fɛ Bube ale y'a ɲini a fɛ a ka se ka min ye sefa wari miliyari 60 k'o ɲini Banque Atlantique la ka tila tuguni ka tila k'a fɔ sa ko min ye miliyari 100 ye ko k'o ɲini ko nin bɛɛ lajɛlen de ye nkalon ni namara ye ko in na koyi a namara n'a nkalonmayɔrɔ ye yen de ye wari min taara n'o kan ka kɛ ka baara ninnu kun kɛ o ye miliyari 69 ye wolo masiri tabaw ka baara n'o ye olu ka minɛnw ye nka min kan ka ɲini k'o kɛ garantie Banque Atlantique la o ye miliyari 100 ye jamana de tila k'o di fana han k'o de y'a ko namaramayɔrɔ o de y'a dibimayɔrɔ ye keba min ye avion ta ye o kun ye miliyari 21 a n'a kunkanfɛn ye nka ye u ma garantie ta o la sabula o tun y'u sɛbɛn o de la sa min ye kiiri tigilamaw ye keba an bɛ segin olu ka sɛbɛn kɔnɔ u ko sa ko nin de la a kun fɔra ko Sumelu Bube Mayiga ko a bolo sera faso nafolo ma koyi ala k'a dayɔrɔ sumaya ko sabula majɛ minnu yera ka kɛ ni a ka baara ye ani jamana yɛrɛ musaka ye ko a bolo sera jamana nafolo ma wa a y'a don sira fɛ sira min a n'o man kan baara minnu ni olu kun kan ka kɛ a sira fɛ a ma taa sira fɛ sabula maa caman bilara fili la keba an b'a kun cɛ ni min ye o ye k'a fɔ maa min bɛ yen n'i ye jamana ministre des finances keba sara min bɛ di e ma i ka sara ani n'i ye ministre ye nafa min b'i ka ministeriya jɔyɔrɔ la ni hakɛ min bɛ d'i ma n'o ye indemnité ye a kan k'a to i ka jamana musaka mara ka ɲɛ i ka jamana baara kɛ ka ɲɛ i ka jamanadenw na taa sira tilennen fɛ i ka jamana ko don u donda ɲɛnama fɛ yaasa mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo min na sisan nin b'a yira k'a fɔ maa o maa ni e ye yuruguyurugu ni dunkojuguya kɛ i k'a bila i kunna k'a fɔ ko bi bɛ yen sini bɛ yen keba se bɛ n ye bi n ka girin bi n tɛ se ka wele bi maa tɛ se ka fɔ fɔ ɲɛna bi jamana ye bi ye jamana ye sini ye jamana ye kunun fana ye wa maa min bɛ se k'o baara kɛ keba o ye magistrat tilennenw magistrat laadirilenw magistrat minnu bɛ yen n'u bɛ ko dɔn ka ko kɔrɔ dɔn ka baara kɛ ni tiɲɛ kan fo jamana ka o de sɔrɔ o la nin n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka jamana bɛ se ka kisi o ma kiiribulon maaw k'u fo keba min ye kiiri min kun sigira keba nin y'a kuma la belebelebaw ye décision ba min taara sa ka kɛ ni a ko ye kunungo
n'o kɛra tribunal fɛ tribunal min ɲɛmaa tun bɛ Bamasa bolo o de ye nin jaabi in di kunungo i y'a fɔ cogo min na bɔlɔlɔka mɔgɔw ko k'an ka segin a kan k'a ɲɛfɔ ka ɲɛ mɔbili kelen Keba $50,000 o y'a san sɔngɔ ye sugu la nka min ye mɔbili ye a fɛla jamana ma $120,000 majɛ o yera baara la donc an bɛ te fan fɛ an b'a fɔ sa ko min ye kiiri baarakɛlaw ye nka Keba u bɛ se ka weleli kɛ han o yamaruya b'u bolo u bɛ se ka weleli kɛ nka n'Ala sɔnna ma min ye kiiri tigilamaw ye nin ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jamana kan ka musaka joli sɔrɔ an bɛna tila k'o calculer nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na musaka joli bɛ yen nɔminɛli ni fɛn minnu kɛlen filɛ a bɛ bɛn joli ma an bɛ tila k'o fana calculer sabula sɛbɛn a ka jan et puis a bɛ kiiritigɛ kan de la k'a bɔ kiiritigɛ kan na k'a kɛ kan ye maaw bɛ se ka mun faamuya kuma tɛ ka tila k'a lana bamanankan na Keba a bɛ baara dɔɔni ta donc an bɛna tila k'an ka calcul kɛ n'an y'an ta kɛ an bɛ kiiri tigilamaw yɛrɛ ɲininka u fana ye min sɔrɔ an n'u sanga ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ k'a fɔ maaw ɲɛna a bakuruba bɛɛ la Mali kan ka wari joli sɔrɔ min ye procureur nin ye kɔkɛ ye kɔkɛ Kulubali ale de tun ye procureur ye Mamadu Kamara kɔni labilara an bɛ se ka min fɔ ale bɛ taa ka so général Musawa Darabo ale fana labilara min ye fili ye ale ta ye san 10 kaso ye Nuhun Dabitawo ale ta ye san 7 kaso ye an bɛ te fan fɛ